Ninya nyinen kali minke ko dode ko ale ka nyinen kali ke ko ulu ye kalande unde onu ulu ye useminu nunun ka kitabu ta ku kala puru ka dina nyanyinu kono ko mogo dobe soro jamana kono uba fo ulu ye ko ka useminu nunun ka kitabu bila ko useminu nunun ye karamogo de ulu fana ye karamogo de ko ambe mu fo ambe min fo ninna hada maden yire ki yire do iki yire valeri do iki yire hakima do ambo de fo mogo munu be nin kuma fo ku yire do fo ceyate ko useminu yire de la ka fo ko mogo do ba fo ahmad ibn hanbali ye cede an ye cede ako enyana ceya inye ce mina inde ni milawa au nyana ceya ode ceya into koya hada madanki re balere donc ani fana ambe fulana ni fo mo munum be ni kuma fo o ba fede kakalandew ni karamogo de faraka bo nyogona ulu ye surku de be saka fere kalandew ma to parce que kalande kito ahli sunna wal jamaa ka doni ke baga nyumaw nubu ka kitabu kala tanki hadamade kalande ni be usindinu ka kitabu kala ibe bumbaji ka kitabu kala ube albani ka kitabu kala minye sunna ala fahamu salafu salih ibode fahamu galungalo bu boloye iba beddo ko galonde ko nyagande ko doni te ko sunnate ibodo bo tanke mugo kanu odo ukana sunna do ukana dina haqiqa do fo u kawtige ka bo karmo bawde ha ulu be saka fera o ma to donc ambe mi fo kala ndew ye akanu ka kuma ulambele ahli sunna wal jamaa ka karmo ba munun temena ayu ka durusun e wa nyine internet ko no aku ka durusun lamme ayu ka kitabu nyine aku ka kitabu laje ala yire do ko qur'ana ko no fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala yire de ko kunnate min do ay doni ko bawo nyine ka ala ay doni ko bawo nyine ka ala lagadar jiginde ko aqul la yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yashal al ulama wa yaqtarib bil muttabin li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagadar jiginde ko ated daga silamai baligu yayi ka foi kan dina la foi kala ka kiri do wala alay mun fonninna kidanya mun fonninna akonni yere makala doni ke baga nyine ka akonni doni ke mo fona nyine ka kana to doni ke baga be ko re doni ke baga jiya kanu baga be doni ke baga joyuru nyine na be doni ke baga tanyini na be doni ke baga bidiya mo be faqtadi bil muttabina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam doni ke baga munum be to Muhammadu ka sunna ko tukuru de ko ewa ambe min fo kalandew yere ahadi sunna jamaa ka karamo baw aye wulude damme aye wulude kasitul lamme karamo munu be jamana kono ya do wato ala abwabi jahannama man ajabahu ilayhi qajafu fiha kiden ko woleli kelawde do be jahannaba dinga dadela ube mo wele katamina ni yujabu fil jahannaba kono akanu lamme aya yire mabola aka sunna mo ka kitabul laje aye sunna karamo ka kitabul laje aka sunna famu aka aqida famu aka tauhid famu aka sunna famu aka salafiyya famu aye usiminu nunu ka kitabu kala aye buntemi nunu ka kitabul laje aye bun khaymu nunu ka kitabul laje aye albani nunu ka kitabul laje aye bumbaji nunu ka kitabul laje aye sheikh salih fawjan nunu ka kitabul laje aku ka kasetu lame karamo jugo aka yire kolosu har oddo karamo do tarabaro kenfe no salite français do akalana iriyad alhamdulillah nana ataram fo fombe misiri minna baro kono akon alen nale jamana kono ko minya le kono na fili kateme fembe ka ako saudiya mo karanu ka jami'a wala ibe aqida de ka kitab at-tauhid sharh sunna aqidati at-tahwi akubu allah kala kitabu la saudiya abe tauhid kitabu abe aqida kitabu ko mi alen nale ya karamu munun kala naye ama saudaw ye kitabu munun kala saudiya ama kelen soro ni bo kitabu la kala uyu bila kunyesi fengore dema
uye aqida munun kala uye tabulo munun kala saudiya uye aqida ni tasira munun kala saudiya uya bila kana fe more de taya ko ya le corona fili ko sobe o de fana be kene kaw an ka karmo chaman bora jami'a la kanaya ani aye hakilina min kala la jami'a la aye aqida min kala la jami'a la anale jamana kono aya monto ka fara nyon ka bila kerefe ka fara jamana ka population ka ku ka hakilinata donc akana tugu fole mogo tenin qur'ana ni sunna de fawye ala fahamu salafu salih aya nyire nyina tigila akana Allah me akana tugu ko aye tugu sunna karamo ko an go be mew a ko mogo do be jamana kono ya doro ko be doni ke bawde ka ewa kitabul laje ko fowlu maya ko be ewa internet be laje ko nu yemme mu fo ko karamo yere tula doni ke bawo ya sabati doni be suro kitabu kono me mogo haqiqa de ka kitabu kala kana bidiya mo ka kitabu kala me tanke mogo mununya haqiqa bunte miya bunu haymu bumbajinu brew seminu nunu ni mogo be nunu ka kitabu kala doni be sura mogo haqiqa mogo sabati le sunna karamogo ni wulu de ka kitabu laje doni be sura ay doni nyino wala parce que doni ye be nyini cogoya fula de ube saba o ko ni karamogo banni ala mogo min garjage ini karamogo baw be nyogon ka komi saudiya nyogo ewa ika kalan ta karamogo de fe o de yere kateli e yere masege chamanto de la yoro min sahale no ba fo ni sahale no yoro min la fule no ba fo ni la fule no ni karamogo baw be nyogon ka sunna karamogo doni ta karamogo de bolo misali la ni mogo munum be saudiya mais ni ko ni karamogo te nyogon ka karamogo ka kasetu nyini internet la ika karamogo ka kitabu nyini doni be sobola iye min nyu ka kitabu kono ibe se ka baraka nay iye min me ula u ka kasetu kono ibe se ka baraka nay doni be nyini ni jogo bela ewa doni be soro kitabu la hari tumami uye ewa buno seminu ka kitabu ilmu ko do ko ni mogo min ka delela kera ika kitabu le ka katabu be chaya akol laysa la itlaqi ako kuma inte ewa kuma inte kuma bilalete ako ni mogo min tugura kitabu ko katawbe kitabu min kono e yode kala ituguro de ka katawbe chayake mais ni mogo min tugura mogo de ka kitabu ko munu nye doni ke ba haqiqa ya rasikhuna fil ilmi doni sabati lembu bolo sunna sabati lembu bolo ni eye min ta ulu kono ite fili ite kataw ka fo ni ka della ke ka kitabu de ka kataw chaya o yede ni ma kitabu man kala karamo jogo ka kitabu bida karamo ka kitabu mun je ciyani galon nya ngambile mbala ni ma fara olay ka kataw be ta yake me doni ke baka sabatile sunna mo karamo sabatile ka kitabu ni ye ulu de kala doni be subhana donc karamo mun be ni fo ya ima ni fatawa min fo ko ni fatawa ni kambe saudi an kawde ma ko nunu be fatawa mun fo ko ni nye saudiya de ni saudiya ni yan tekelene do ye uto ameriki kan letri ci Cheikh Sani Fawjari makanyene ka kon karamogo do sorola on bolo amerike ko be fatawa minke ko akambe saudiya ma ko au kanta yorore ma kolla on banka fatawa ke ne qur'ana ni sunna de amman ka fatawa ke jamana kama ako saudiya kam mufti be fatawa ke uluka fatawa te jamana fatawa de uluka fatawa al qur'ana wa sunna be jiya yoro bedeta en ko har marasi ko law tumbo de fo ko min marasi teke saudiya ni nye saudiya ka karamogo de ka fatawa saudiya ye fatawa ke ni sunna ni qur'ana de o be jinya bedeka me an ka karamogo munum be nube galon sirawka uye yigwani sirawta ye khawarija sirawta ube karande un trompe akana saudiya ka karamogo akanu ka kitabul laje akanu ka kuma fo ulu kante yamade awulu ye doni ke bawye an fane doni ke banka jamana kono doni chilamiya sariya fatawa te sanse ni ebo yoro ede be jenge ka be qur'ana no sunna ka fo saudiya na kadda mana sariya wude do dinala munu kadda mana bato chogo de do malina kadda mana bato ayi qur'ana ni hadisa de diram be ma qur'ana be baraka yoro be silama be yoro be jamana be la halala awde be toromi ka munu ka jenge ka be qur'ana ma qur'ana te be mo wasima qur'ana te be mo wasika jamana tabulo ma awde be aka jamana tabulo yelema ka be min be qur'ana kono ciden ka hadisaw te yelema jamana sino fe awde ka jamana tabula be yelema ka be hadisaw ma ko karamo kan non faamu ya kala ndo kan trompe
mais ube nun kuma nunu fo kwa kana useminu nunka kitabu laje ube dobe kitabu de laje de karamogo tola nimbe yede akoro ye munye kani karamogo nyuma ufara kabo nyona akato lusuruku bolo kaudu to watu ala buwabe jahannam nafo ni imam magisteri nafo ni madugutoro ube de jabiri yode fo akod dina wala likela ukera sabade ako woni likela udewbe dina la wulube mugo wele kata qur'ana ni sunna de ala famu salafu salih ako nin doni ke baka sugun mugo kanka nununde nyini ka kalufe mugo kanka nununde nyini kunyini ka fatawa wala ka jabi mugo kanka ewa kala nununde fe nin karam mugo sugun turbatun nas mugo kanka nununde nyini mugo kanka kala nununde fe mugo kanka tugu ulude ko ube yuromi ku nyini ka tugu ko munun ko qur'ana sunna ala famu salafu salih akon ni nyewone kala groupe fuloy ako woni kala groupe fulana ulu yedede haja kimiyaw haja riyadatu geography docteur de benni wa diplôme de benni mbolo fiji yaw diplôme de benni mbolo riyadatu fare ko nyana je diplôme de benni mbolo Quran diplôme de Quran dirab diplôme de benni mbolo ministère diplôme de benni mbolo akoy be bu min kalama sogo mani tile gampe obe ke woni kala jama be tuba ko be mo fi doktor nani ka soroka aka doktor yana fiji yawo kimiyawo iriyadati alhandasa o doktor o diplôme de babulu ko doktor nimbe mundo dinala ako mebe bo min kalama tile mandire obe ke woni kala dinala jama be tuba ko doktor ibabe mun kalama be jama fili ako ni nyewore kala ka groupe fulana wore kana ko groupe sabana ako ulu ye bidia mo de karam mo de do be bidia de ka ulu fana be mo wole ka tu ka bidia ma ni mo tuguru ko be bile ka bidia ka du watu ala bo bi janna aw wole kala ye ni kalte sabana ni kalte sabana aw nyana duguturu nu ko duguturu ay juman duguturu ba bolo lugha duguturu ya ne wa nahu duguturu de wa sarfu duguturu de wa kimiyaw duguturu de wa misyaw duguturu handasa duguturu de ko nim ben ñaar de ko ba fo duguturu ibe mu ndo dina nimbe mu ngo dina la nu nana kan nu ke jamana min kan dina nyema jama wuyu woya be giru no fe ute foy la masibate ka jamana dafiri ka population dafiri ka mo fili donc ambe min fo awye minye alquran wa sunna da fahmu salaf salih wo ye saudi aka karamogo de ayu ka kitabu nyini aka bambuka ayu ka kasetu nyini aka kala abe aka tafando abe qur'ana do abe sunna do abe salafiya do ne karamogo chama be jamana kono namu lamele bila o baw filede di ba foti to sini ba fo cha ta fankilen tula ni jama ko wu o ba ko wu yampe nu ko wu o ba ko yu yampe do wato ala ko janna dobe wole ke kata lastema dobe wole ke kata demokratima dobe wole ke kwambe kelenye dobe wole ke ka be fora nyonka du waatu wala buwabi jahannam man ajabahu ilay khajafuhu fiha wole ke lawo be jahannaba tinga tade uba wole kata minna ayu jabi do ba fili jahannaba ko ala kan ko toroma wa alaikum salam ato kelen nambe nyinade ni mo min be sallini ka dembaya ye ko yala ibe sallingan ni ka dembaya salli bode ngane ubi bitade ngane e bi dire de ngane yala mamiyo to jama yere fana kangan ya buddu sukun kono am fana be salli al mamino fe e bi kali mamiyo de ngane sukun kono ngane fana data fore min be sukun kono to o de ngane wulu fana tanki joray ko fe abu fana sukun kono ku be salli no fe de salli ngane ale ni fulana nahila ko nafila salli baga min yakajjo ka salli woye farda gurukuni farda de la
farda ni be se ka jo ka salli ni sigira ka salli tinyaleno asahalente men nafila salli baga abe daga ye har ni be se ka jo ka salli ika sigi ka salli men ni sigira ka salli min jora ka salli o baraji tilaje de be diem nafila la ni be se ka jo ka salli yi tugu isigira ka salli ki ka nafila salli ika salli ka kene men min jora ka salli aka salli baraji tilaje de be de sigi baga men na ya soro nafila salli baga ujura de yisigi ujura de be ela ete se ka jo ka salli de yisigi kan nafila de ke jo baga ka baraji ani ka baraji be kale ma do ya famu ni sigira ni ujura de nafila la jo baga baraji nafila salli la ni ka baraji be kale nya me tanke ibe se ka jo ire de tugu sigira salli ka kene ne min jora ka salla baraji tilaje be di donc nafila salli ye kode adagara mo ga ciki ka salli har ni be se ka jo ka salli abe daga ye iki sigi ka salli ka kene me minye jo baka baraji de beti donc ni mbayira na mo min be se ka jo mo min be jo ki kan nafila salli o de kausa ka teme mo min ni be sigi kan nafila salli tanke be se ka jo dawo mo bon min be wuli min be abe sigi ka soro ujurati la ani min fana be do sigi do abe wuli min be ewa jole be do ke ka ane fana baraji be eje e min ba isigile ba beke me woyede ni ujurati la de me ni ujurati be la foyti la min be jo ka salina be kele sire be kana mu fadi ngara ka illa ni anda wanda ta yang para anjiri anda daga rawar ka sikani kana ancimme anda ma fadi yang para raga illa ni kare dia lang ana sikani kanya illa ni ango ta yang parna ni arakan sikani angara hitandi jali amma fadi yang para illa ni kare anda wanda ta yang para anga juro sikani na ancimme anda ma fadi yang para hitandi ko de mo min ka salli arakan fulana enyina na ima fatiha kala isigira ka tahiyya kai e wulila arakan sabana de la e ba arakan sabana la iya do kafo arakan fulana dongo ima fatiha kala ibo ke togole don ke ba ko farada urukuno ni nyina na urukuno ko ni temena akan ka dila yoro mi temena o yoro la arakan min tugulen bala o de be sagini arakan no misali la arakan fulana alenyina na fatiha ko na ya sura ye kumbele mina arakan fulana kumbele mina ke a hakili jigina ja ma fatiha kala abe shagi ka wulide ka fatiha kala ka shagi ka kumbele mina a ube asigile tahiyala a hakili jigina ja anka arakan fulana ma fatiha kala abe shagi ka wulide ka fatiha kala kashi salli dafa ka bada ke me sisa arakan fulana tahiyya kira wuri la fwa jorara kan sabana sagi chogote sagi yorote tanka donna arakan sabana la kaba sagili tisika ke kana ni urukunu ina tuni adila nyoro tara kita o sisa leka arakan sabana de beke fulana akara kan sabana de be bila fulana nola na abe na yi arakan sabana kala ka fatiha kala la be sigi ka tahiyya arakan fulana njinya na kaba sabana de bilana fulana nola abe sigi ka tahiyya ke donc abe wuli ka salli to dafa salamu kofe abe bada ke ko muso be masir min do yerela jakabalawa na yen nisabe go jakabalawa ko muso ka wori jeni ka sanu na yen nisabe ko jakabalawa jakatara doni ko yen muso sala doni ke bawo do ko muso ka masiri tayara togo jakata doni ke bawo wori ko groupe fulanna ko muso ka masiri na yen nisabe ko jakaba delilu furai na chogola munun ko muso ka masiri na yen nisabe ko jakabala wuri ka della ka kene u ka della fure munye ko ciden ko mami sahibi jahabi wal fidda
لا يودي حقه إلا كان جاء يوم القيامة سفحت له صفائها من النار وتكوى بها جنبه وجبينه وجهره كلما بردت ويدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة ثم يرى سبيله حتى يقضي الله بين العباد ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار وچيدن ko sanu tigisite worije tigisite ni ka sanu kera jakana ika wori sera jakama ni ma jakabo fo yomani tama do ika sanu ika worije ubake jahannaba feri deye ki tem pasenai ki tamam pasenai ki ko pasenai ni feri deye sumara ubasage kado tasuma kono ka kala ya kapile awa ko mugo be samba bi duru minke joli la qiyama keneka e ba ken lilla jawade ko ala kata kiru tige joli nyogonje ni kiru tige ra joni nyogonje fana mabade ibi kasiraye na ya sori ka junubu banna ka boyla ibe ta arjanna ube na ya sori ka junubu mabba ibe ta toke jana donc gonni hadisa ko cide masanu go sanu tigi bo sanu tigila amma worje tigila ko ma mi sahibi jahal wa fitna amma sanu sanula amma worje la ko wala hari kan masirin nasiran ni sabu jakabo aw ko kadalla furana ko de musodo della krekere yeren nana masirika musodo della kana cide ma ana kadde muso worje bolona daga bele ba fura ba cide nya worje bolona daga fura ye awa ciden ko ni worje bolona daga mimbe e kadde muso bolo law iba jakabo wa ko neta jakabore ako ay sharuka minan nar akon ninu nyi wasata suma donena nimbolo nige fula min furi ba jakaba ko nu jakabo awa kon nunu wasa nunu be seki la se janu bata suma awa musoko ko de bolo nige fula mbo adde muso bolola ayu fili kata cide ma ku fule nyudi alama nyudi a cide ma ni yudo ko cide nyere ko ma masiri de ni nyu tumbe bolo de la ko ibe nunu jakati wa ako ay mu jakabura ako nunu nyi wasa janu ba dori donc kuma sahale musoka masiri na yen ni sabe ko jakabala aba jakabole ko le kuma sahale subhanaka abo ni ewa garamu bisegi ani durudo ni garamu bisegi ni durudo ewa sefa aka jakabe bo chogomi keme ewa dorme fula ani tilanje garamu keme garamu fula ani tilanje ibo a jakala bo na kadiye fana garamu hakke min kanka bo a jakala iba jate sefala ka worje bo sefala ika san be to atawala o fana be se ka